Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tissu kalalenw na walima n'a be fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanu ni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi tarata don ye min bɛ bɛn décembre kalo tile 19 san 2023 an balimaw min y'aw ka laadala jɛmukan min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma ni an sigilen o kɛnɛ kan kunnafoni sɛbɛnw minnu bɛ yen ni kunnafoni gɛrɛgɛrɛ de b'a kɔnɔna la jamana an balima kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu ka wulikajɔ de ka bon a ko la suko ani dugusajɛ cɛ ka kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan ka sɛbɛn kana kan min bɛ yen ni maa caman t'a mɛn kana kan min bɛ yen ni maa caman tɛ galabu sɔrɔ ka kalan kumana anw bilalen don baara de la ka se ka gafe ninnu kɔnɔ kuma ka bamayɛlɛma min y'an ka todunkan na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la n'o kɛra bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ kunnasiri kɔnɔ kuma ni an sigilen de kɛnɛ kan minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba sanfɛ an b'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen barikada bɔlɔlɔ sanfɛla fana na an tɛ ɲinɛ aw kɔ an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma limanaw gafew bɔra minnu b'an bolo kɔrɔ yan o bɛ tali kɛ l'essor min ye le soir de Bamako ale bi yan l'indépendant bi yan Nouvel Horizon bi yan ani l'indicateur du renouveau ni fasɛdi sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu de lakale aw ye aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na an b'a daminɛ ni min ye o ye jamana ka fasiri ye l'essor limanaw a kumana a ko an ka taa Kidal limanaw ko jamana marabolo seginna n'o ye Kidal mara ye a ko Kidalikaw minnu bɛ yen ni olu kun siranna kɛlɛ yɛrɛ ɲɛ jamanaw ka Kidal marabolo k'a bila siranya kama ko dɔw bɛ ka segin sisan l'essor ka kuma ye bi a ko min ye finitigiw ye forces armées maliennes n'a jarala k'a fɔ Mali ka baarakɛyɔrɔ n'o ye administration ye o bɛ ka segin dɔɔni dɔɔni o bɛ ka jigiya di Kidalikaw ma Kidalika minnu bɛ yen jamanaw ni gouverneur yɛrɛ général Elhaji Gamu ale segira ale ka segili kɛra tɛgɛrɛfɔba de ye kɛra nisɔndiyaba ye n'i ye jateminɛ kɛ décembre kalo tile 17 o kɛra Kidal marabolo Kidalikaw ko Kidal segira a yɛrɛ ma ten sa n'i ye jateminɛ kɛ kabi Mali finitigiw olu segira Kidal jamanaw ka waati la Kidalikaw caman de bolila Mali finitigiw ka segili waati in na kɛlɛ min n'o o kɛra Mali finitigiw ni banmaci jɛkulu minnu kun kɛlen bɛ ka Kidal marabolo minɛ k'a don u nagakɔrɔ foyi tɛ kɛ hali se ka fiɲɛ ɲuman sama Kidal ko Mali finitigiw de y'o kɛlɛ kɛ banmaci minnu bɛ yen n'u ni tɛ hinɛ jamanaw ka Mali marabolo seginna k'o minɛ k'o k'u ta ye nka min ye Mali finitigiw ye u ka wulikajɔ ala ni dɛmɛ yɛrɛ jamanaw sera ka Kidal marabolo minɛ k'a di jamana ma o kɛlɛ ɲɛsirannya kama Kidalika caman de ko u b'u yɛrɛ ɲini kɛlɛ in kana na kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin u ma caman bolila min ma taa Kidal marabolo kɛrɛfɛ dugu dɔ la caman yɛrɛ bolila ka dugu bila ka Kidal kɛ i b'a fɔ ko maa tɛ a dugu kɔnɔ limanaw faamaw ma segin sa wa min ye gouverneur ye ale fana ma segin sa wa lakanabaliya o ma kɛlɛ ka bɔ Kidal marabolo kɔnɔ wa Kidalikaw ko sera yɔrɔ min na sa olu ka segin u bɔra yɔrɔ min na min bɛ tali kɛ Kidalikaw olu segira gouverneur yɛrɛ n'o ye général Elhaji Gamu ye ale yɛrɛ y'u kunbɛn n'a tɛgɛ dayɛlɛlen ye limanaw ka tila ka jigisigi kuma f'u ye ka tila k'a f'u ɲɛna ko ale b'u ka bila la maa o maa bɛ yen ko e bɛ Kidal marabolo kɔnɔ ko i ka denbaya bɛ yen i ka segin ka na wa i ka segin ka na limanaw i ni maa minnu bɔra ɲɔgɔn na n'i segira ka na olu kɛrɛfɛ o yɛrɛ ɲɔgɔnna hakilisigi fila tɛ yen ko Kidal marabolo ɲɛma n'o ye gouverneur ye a ye nin kuma fɔ ka jigisigi kuma fɔ maa minnu bɛ yen bi na n'u kɛmɛ k'u yɛrɛ janya Kidal la siranya yɛrɛ kama Elhaji Gamu limanaw a ye nin welewele dakan bila gouverneur yɛrɛ ka bataki min n'o ye communiqué ye o y'o kɛ ni nin kuma sɔrɔla o kɔnɔna la
limana a jarala k'a fɔ ko kidalikaw bilama hakili sigi o b'u ka daga kɔnɔna la sabu ko lakanabaliya min ni o kun sigi bɛ kidal a mɛnna ni faamaw segira ka taa bibi na ko kidalikaw wele bila b'u ma dɛ k'u ka danaya da faamaw ka u ka segi ka na sabu faamaw bɛ olu de kama ka se ka olu bolofɛnw bɛɛ lajɛlen lakana l'essor de nin kuma fɔ la rédaction limana aw bonya bɛ ni kunnafoni na l'essor n'an bɔra yen limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko soir de Bamako awa ale kidaliko kuma kelen in na min ye gouverneur kura ye n'o ye Elhaji Gamu ye limanaw Gamu kumana a ko kidal segi kan ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ka kidal sabu foyi tɛ kidal bilen limanaw min baara bɛ se ka kɛ ni min ye a ko bamanciw ye kidal so yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'o ye jamana ta ye limanaw bamanciw y'a bɛɛ filenkolo ci ka dakolon ci o de la Elhaji Gamu n'o ye général ye a ko min ye kidal marabolo ɲɛmaa ye a ko sibiri tɛmɛnen waati min na a kunbɛra kidal dugudenw fɛ a ko kidal yɔrɔ minnu bɛ yen ni o ye jamana ta ye jamanaw service technique ka taa se yɔrɔ minnu bɛ yen ni jamana yɛrɛ bɛ se ka bolomada o ma jamana ka so ko nin bɛɛ lajɛlen tiɲɛna bamanciw fɛ a yɔrɔ kofɔlen in na min ye kidal marabolo ɲɛmaa ye a ko soba minnu bɛ yen i n'a fɔ administration finitigiw ka daga yɔrɔw jamanaw ka taa se yɔrɔw ma yɔrɔ minnu bɛ yen ni jamana yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ yen nɔ a ko a yɔrɔ si tɛ bi yɔrɔ minnu bɛ yen ni maa bɛ se ka baara kɛ a bɛɛ lajɛlen tiɲɛna o la ko segin ka k'a kan jamanaw a bɛɛ ka se ka dilan jamanaw général Gamu ka kuma la bamanciw kɔni u kɔni ye yɛrɛ sago yɛrɛ de kɛ kidal marabolo kɔnɔ u ye kidal kɛ i b'a fɔ ko jamana yɛrɛ tɛna segin yen bilen sabu jamana bɛ se ka jamana tɔgɔ bɛ fɛn fɛn la kidal marabolo kɔnɔna la jamana u y'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a ban o de la ko nanzarakan na ko tout est à reprendre à zéro à Kidal o b'a jira k'a fɔ fɛn fɛn bɛ yen Kidal bi limanaw ni jamana bɛ se k'i boloma d'a ma ko nin bɛɛ a kɛra jamana ka sow ye o a kɛra jamana ka baarakɛyɔrɔ ye a kɛra hali finitigiw ka dagayɔrɔ kanw n'a ɲɔgɔnnaw nin yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen jamana kan ka segin nin bɛɛ kan jamanaw k'a bɛɛ dilan ko kura ye ka ɲɛdan kuraw di a ma nin kɛra Elhaji Gamu ka kuma ye limanaw waati min na a ye kidal marabolo a kunbɛra yen nɔ n'a ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen larawe k'a lajɛ a baara a kan ka daminɛ cogo min na min ye général ye a ko ani dugudenw kɔni bɛ sigi la bi kɔni kɛn bɛ nisɔndiyaba ye kidalikaw olu ma bi limanaw soir de Bamako kelen ka kunnafoni na n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ kalata baaraw kan ka boloda n'o ye jamanakuntigi kalataw ye san 2024 jamana musakaw nafolo minnu bɛ yen ni mago kan ka jɔ o la san 2024 o ko min ma ko loi de finance 2024 décembre kalo tile 14 tɛmɛnen conseil national de transition CNT ale sigira o ko kunna ka gafe in ka sɔn a ma nafolo min bɛ yen ni jamana mago bɛ jɔ a la musaka minnu bɛ yen ni jamana mago bɛ jɔ a la ka baara kɛ n'a ye san kura natɔ in na ko kalata ko kuma ma fɔ a la dɛ limanaw yɔrɔ kalata dun tɛ taa nafolo ko kɔ kalata tɛ taa musaka ko kɔ ko a bɛ n'a fɔ ale ma ta ba la san 2024 musaka minnu tara jamana fɛ jamana kalata minnu kan ka boloda san 2024 na ko a bɛ n'a fɔ ko jamana ma a ta ba la a ko la hali n'a sɔrɔla minisiri min bɛ yen n'o bɛ musaka ko ni nafolo ko kunna ale ko segin bɛ se ka kɛ a ko la ale yɛrɛ ye layidu di a ko la k'a fɔ ko segin bɛ se ka kɛ musaka minnu n'a kuma fɔra ni bɛn kɛra kan ko nafolo min kan ka bɔ ka don kalata la ko yɛlɛmaw bɛ se ka don ka se ka a ko don min ye loi de finance 2024 in kɔnɔna la nka n'i y'o lajɛ limanaw jamanaden caman kɔni bɛ yen nin bɛ se ka jɔyɔrɔ don hakili la sabu ni jamanakuntigi yɛrɛ colonel Asimi Goyita ko san 2024 min n'a bɛna jɔ layidu kun tara k'a fɔ ko kalataw bɛ boloda san 2024 février kalo la n'o bɔra dɔgɔ kɔrɔ waati ma fɔ a la fɔlɔ jamanaden caman b'i yɛrɛ ɲininka n'a fɔra k'a fɔ ko loi de finance tara san 2024 kalata kuma ma fɔ o la kalata niyɔrɔ ma fɔ a la yalima kalata ko in n'a bɔra dɔgɔ kɔrɔ waati ma fɔ nafolo min kan ka don a la o hakɛ ma fɔ kalata in a bɛna taa bila waati jumɛn na jamanadenw bɛ u yɛrɛ ɲininka nin na kosɛbɛ a dun jɛla k'a fɔ loi de finance min na kalata kan ka k'a la jamanaw ko miliyari 70 ɲɔgɔnna o de bɛ se ka labɛn ka jamana kalata labɛn ni a ye nka o kuma ma fɔ
limana mi domina ko bi ma caman de bi ka i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla jamana kalata in n'o ye n k'a fɔ jamana kunti kalata ye n'a sɔrɔla a bɛna taa laban min ma walima ni ɲininkali yɛrɛ kɛlen bɛ ni jamana bi ka sira dɔ de ta limana sira min n'an ta a laban dɔn kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko l'indépendant ayiwa kunnafoni damadɔ bɛ l'indépendant kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye limanaw a jarala k'a fɔ Kidali tɛmɛnen kɔfɛ ko Mali faama forces armées maliennes ayiwa k'u bɛ k'u kunda Aguelhok ale marabolo kan ayiwa jamana fan bɛɛ lajɛlen sibiri ɲɛ kelen o ka na to bamanciw juguw bolo nin de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilila ye nin de ye Mali faama forces armées maliennes olu ka wulikajɔ ye ko o baara bɛ sen na yɔrɔ Kidali marabolo tɛmɛnen kɔfɛ a jarala k'a fɔ MINUSMA yɔrɔ ale bɛ ka a ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ kabi MINUSMA k'a bɔra Aguelhok marabolo kɔnɔ jamana yɔrɔ min bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ bamanci minnu bɛ yen n'o ye CSP PSD maaw ye ani JENIM olu de ka daga yɔrɔ ye Aguelhok ye n'i y'a lajɛ a bɛ san 10 bɔ sisan ni Aguelhok kelen ni maaw hakili b'a la Aguelhok mana fɔ ka ban jamanaden caman hakili bɛ jigin waati dɔ la waati min jamanaw san 2012 janvier kalo tile 18 jamanaw nin donni kɛra dusukasiba de ye Mali kɔnɔna la sabu Mali finitigiw k'u da k'u ɲɛnama kantigɛ jamanaw k'u bɔnɛ u nin na bamanciw de ye nin waleya kɛ nin kɛra Aguelhok de jamanaw kabi o donni kama san 11 fo ka n'a bila bi la Aguelhok kɛra yɔrɔ ye bamanciw ka ɲaga dalen bɛ yen nɔ min ye Aguelhok ye Kidali tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ ale Aguelhok kelen bɛ Kidali mara de la n'i ye jateminɛ kɛ SEMA JENIM ani jɛkulu minnu bɛ yen olu de kɛmɛ ka Aguelhok in k'a minɛ k'a k'u ta ye n'i ye jateminɛ kɛ communiqué dɔ kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen décembre kalo tile 10 ani n k'a fɔ octobre kalo tile 18 i n'a fɔ fasɛri bɛ k'a fɔ cogo min na DIRPA chef d'état-major général des armées ale ye communiqué dɔ kɛ k'a fɔ ko jamana kɔni tɛna to yen fiyewu k'a ka dugukolo yɔrɔ si to yen k'o bɛ to bamanciw bolo n'i y'a lajɛ ko ntɛnɛn tɛmɛnen min ye chef d'état-major général des armées a ye bataki kɛ k'a fɔ ko Mali finitigiw u bɛ ka wulikajɔ kɛ ka min ye Aguelhok ale marabolo sɛgɛrɛ n'i y'a lajɛ jamanaw o Aguelhok marabolo kelen tun bɛ MINUSMA bolo min ye u ka kan kun dagan bɛ yen Cadi ka kɛlɛcɛw de tun bɛ o yɔrɔ kofɔlen in na yɔrɔ u ye Aguelhok yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko bɛnkan kun ye min ye o ye k'a fɔ MINUSMA mana taa ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ u b'o tile di Mali finitigiw ma nka ko Aguelhok ta ma kɛ ten min ye Aguelhok ye Cadi ka kɛlɛcɛ minnu bɛ MINUSMA tɔgɔ la nin yɔrɔ kofɔlen in na u ye kan in fili jamanaw ka taa n'u sen 2 ye Mali a waati la yɛrɛ min ye Mali finitigi ɲɛmaw ye olu ye nin kuma fɔ ko a ma diya u ye sabu bɛn kɛra min kan a ma bɔ o sira ma olu dalakan yɛrɛ kɛra mun ye n'o ye Cadi kɛlɛcɛ ninnu ye ko lakanabaliya bɛ Aguelhok k'olu k'u yɛrɛ ɲini k'o de ka fisa nka bɛn kun kɛra min kan k'a fɔ de n'a bɛ kan bila a bɛ kan di jamana ɲɛmɔgɔw ma o de ye bɛnkan ye i n'a fɔ ONU yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ka résolution min bɛ yen n'o b'a yamaruya ko MINUSMA ka bɔ Mali kɔnɔ o b'o ɲɛfɔ cogo min na limanaw n'a fɔra k'a fɔ ko Aguelhok Mali finitigiw bɛ k'u kunda yen kan a dun jarala k'a fɔ yɔrɔ in bamanciw ka dagayɔrɔba don wa u tɛna siga fiyewu ka min ye walejugu ani ka kokuraw boloda nin yɔrɔ kofɔlen in na o dɔ bɛ tali kɛ ka min ye mugu min bɛ don dugumakolo jukɔrɔ n'u kama engin explosif improvisé limanaw ka min ye roquettes ye k'o labɛn ka se ka tiɲɛni boloda o de la ko faamaw n'o ye forces armées maliennes ye u fana kan ka fɛɛrɛ kuraw boloda nka limanaw fɛɛrɛ minnu fana bɛ armée bolo sisan sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ka ca an ka armée bolo u tɛna se ka faama lajɔ fiyewu Aguelhok ale minɛni ko in na sabu Kidali minɛnen kɔfɛ a tɔ tora yɔrɔ kelen min ye jamana kɔrɔnfɛla la limanaw k'o ye Aguelhok ye ko faama u bɛ k'u kunda yen ka ye walasa ka se ka san joli min n'o bɛ bamanci ninnu bolo ka se k'a minɛ k'a di jamana ma limanaw indépendant ka kunnafoni kelen in na ko bamanci jɛkulu ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o ye Yadi Agali ye Yadi Agali GSIM ɲɛmɔgɔ don groupe de soutien à l'islam et aux musulmans limanaw Yadi Agali k'a bɛ waati damadɔ bɔ sisan ja dɔ bɛ yen n'o ye vidéo dɔ ye vidéo min bɛ yen n'a a yɛrɛ ka jɛkulu bɛ to ka vidéo kɛ kunnafoni sira dɔ kan u k'a ma ko Az
zalaka asi zalaka in i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ min ye Yadi Agali ye a ka jaw bɛ to ka bɔ ko nka a bɛ waati damadɔ bɔ sisan a mɛnna Yadi Agali maaw m'a ye jaw la ka kuma kɔsani na a bɔra ja dɔ kɔnɔna la limanaw ja in kɔnɔ kuma si tɛ yen ni bagabagali si tɛ yen a ma min ta ka ɲɛsin Mali jamana ma ani jamana 3 min farala ɲɔgɔn kan n'o ye AES jamanaw ye Alliance des États du Sahel n'i y'a lajɛ ni maaw hakili b'a la san 2017 de Yadi Agali maaw y'a ye ja dɔ kɔnɔna la o waati la Sumela Sise Ala ma hinana la limanaw ani faransigaw ka nin den Sophie Petroné olu bilaliko la Yadi Agali maaw y'a ye ja dɔ kɔnɔ ani a ka banmanci jɛkulu ninnu u bɛ ɲɛnajɛ la waati de la maaw famana ka Yadi Agali nka kɔsa in na ja dɔ bɛ ka munumunu mɔgɔ kɔni t'a dɔn ja in a bɔra waati min na nka n'i y'a ka kumaw lamɛn ja in kɔnɔna la limanaw ani waati min fana bɛnna Israel ni Palestine ka kɛlɛ waati min na Israel taara bin Gaza kan bande Gaza octobre kalo tile 7 tɛmɛnen na limanaw o b'a yira k'a fɔ ko n k'a fɔ décembre kalo tile 7 tɛmɛnen o kɛra décembre kalo tile 14 o dɔgɔkun kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ min ye Yadi Agali ye limanaw a ka bamanciya wale a kɛmɛ k'a da kɛnɛ yɛrɛ kan sa sabu a ko Mali Burkina Faso ani Niger a ka video in kɔnɔ ko ni jamana 3 in ko a tɛna ninnu to yen dɛ ko a bɛna kɛlɛ kura boloda wuli limanaw ka ɲɛsin ni jamana 3 in ma wa a faden jɛkulu min fana bɛ yen n'o ye État islamique au Grand Sahara EIGS ko a bɛna wuli k'olu fana sɛgɛrɛ ka kɛlɛ boloda k'u sɛgɛrɛ Yadi Agali a tilala k'a kanto k'a fɔ ko ayiwa ko jɛrɛ jɛkulu dɔw bɛ yen k'olu ye bamaci jɛkulu ye ko maaw bɛ k'a fɔ k'u n'olu bɛ jɛ la ko ka olu ka jɛrɛ jɛkulu n'o ye JISIM ye u ni maa si tɛ jɛ la olu kelen de b'u ka kɛlɛ la n'o de ye ka sariya k'o sigi Mali kɔnɔna la yan limanaw kɔsa in na yɔrɔ Mali ye sariya sunba kura sɔrɔ ko diinɛ ɲɛmaa dɔw ani laadala ɲɛmaa dɔw wulila ko fo ka laïcité ko k'o bɔ an ka sariya sunba in kɔnɔna la Yadi Agali k'a ye foli ta ka ɲɛsin olu ma a ma da o ma a tilala ka foli ta ka ɲɛsin Mali ye faransi gɛn ani MINUSMA gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ ko a ye foli ta ka ɲɛsin o baara in fana ma k'o diyara a ye Yadi Agali a ka kuma la tuguni a tilala k'i kanto k'a fɔ ko min ye Rusiw n'o ye Rusiw ka kɛlɛcɛ instructeur Rusiw minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ko u bɛna olu fana kɛlɛ limanaw n'i ye jateminɛ kɛ Yadi Agali bɛ nin kuma in fɔ waati min na o y'a sɔrɔ Mali sariyatigiw ye sariya wuli k'a jɔ ka sɛgɛsɛgɛli wuli k'a jɔ k'a fɔ ko Yadi Agali a n'a ɲɔgɔnna caman bamanciw la o kɛra novembre kalo tile 28 tɛmɛnen na k'a fɔ ko waleya damadɔ bɛ yen i n'a fɔ bamanciya wale ka nafolo bɔ ka don bamanciya wale la walima ka marifaw walima maramafɛnw minɛ u bolo ka tiɲɛni kɛ n'a ye a mana kɛ cogo o cogo Yadi Agali ka nin kuma in maa man ka nin kɛ kumadenni ye dɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan ka nin ta ba la kosɛbɛ ka baara kɛ n'a ye walima ka Yadi Agali kunbɛn joona a ka nin kuma ninnu a kana na tiɲɛni wɛrɛ boloda jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw Kidali mara min n'o minɛnen bɛ Mali finitigiw bolo bi ni o kɛn bɛ a damana ko ye n'o ma diya bamaci ninnu ye Masiri Jɔp ale de ka fasiri don limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la n'an bɔra yen fasirili sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko Nouvelle Horizon limanaw a kumana Nouvelle Horizon waati min na maaw bɛ kule la ko kurantigɛ bɛ sen na limanaw ni jamanadenw jigi b'a kan ko don min tɛ bi ye sini ma sinikɛnɛ ma kuran fɛɛrɛna sɔrɔ a ko la nka limanaw kibaruya minnu bɛ yen ni jamana yɛrɛ kɛlen bɛ k'o kibaruyaw di nafoloko la énergie ko la ko sini ma sinikɛnɛ ma maa tɛ se k'i jigi da kan k'a fɔ ko kuran bɛ se ka kɛ basigi ye jamana kɔnɔna la yan dɛ n'i y'a lajɛ loi de finance min ni o ye jamana ka musaka ye min ni jamana mago bɛ jɔ a la san 2024 natɔ in na ni nafolo bɛ yen n'o kan ka don énergie di Mali la subvention min ni jamana b'o di EDMSA ma limanaw ko a bilala miliyari 30 de la a b'o de la o b'a jira k'a fɔ jamana a kan ka nafolo min di EDMSA ma nafolo in ma se a kundama la ko dɔ yɛrɛ bɔra a la n'i y'a lajɛ nafolo kasabi min yɛrɛ bɛ yen n'o fɔra ko o bɛ di énergie SSSA ma limanaw n'i y'a lajɛ miliyari 124 ani miliyɔn 800 kɔ ayiwa san 2023 la o de kun dira nka san 2024 min n'o bɛ ka na dɔ bɔra a la kosɛbɛ
a y'i to miliyari 124 na ka jigi kana fo miliyari 100 ani miliyari 3 la ani miliyɔn 200 jamana o yɔrɔ o bɛ maa kamana gan k'a fɔ de ko cakɛda min bɛ yen n'a dɛsɛlen bɛ ka jamanadenw mago ɲɛ cakɛda min bɛ yen n'a dɛsɛlen bɛ ka kuran di jamanadenw ma awa jamana kan ka nafolo min di k'a daminɛ subvention min n'o ye miliyari 30 ye san dɔw la o miliyari 30 in ayiwa mago nana jɔ jamana na k'a fɔ f'a ka dɔ fara subvention kan n'i y'a lajɛ awa san 2020 la misali la a tun bɛ miliyari 30 la awa EDMSA ka kow nana caya f'u ye dɔ fara kan k'a kɛ miliyari 53 ye o mana bɔ yen san min dara o fana kan san 2022 kelen in na min tɛmɛna a tun bɛ miliyari 30 la a bɔr'o la subvention bɛ bɔ jamana kunna ka di walasa ayiwa kuran ka di jamanadenw kana na ayiwa gɛlɛya sɔrɔ kuranko la a tun bɛ miliyari 30 la a bɔr'o la ka na miliyari 63 la jamanaw nin n'a ɲɔgɔnna hali san dɔw la yɛrɛ a bɔra fo miliyari 63 la ka na miliyari 100 ani miliyari 25 la n'a fɔra k'a fɔ jamana minisiri min yɛrɛ n'o bɛ kuranko kunna yɔrɔ kɔsa in na ale ka ɲɛfɔliw la ale ko miliyari 200 ni 40 k'o subvention septembre kalo tɛmɛnen san 2023 ko jamana kan k'o di a dun jarala k'a fɔ ɲina jamanaw camanba de bɔr'o la miliyari 200 ni 40 bɛ k'a fɔ min na ko miliyari 30 o de bɛna di o ko la yɔrɔ an ma bɔ fɔlɔ nin de ye kuma ye dɛ jamanaw nouvelle horizon ka kuma don ko bagan boloci nouvelle horizon ka kunnafoni na k'o daminɛna n'o ye campagne de vaccination du cheptel malien awa ko nin baara in premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga ale de y'a koromo kari o kɛra dimanche décembre kalo tile 17 san 2023 o kɛra Kambila Kati mara kɔnɔ n'i y'a lajɛ bagan boloci min n'o bɛ bagan sɔgɔ min n'o bɛ kɛ senna nin ye awa san o san 2023 ni san 2024 ta min filɛ nin ye awa jatew ye min jira premier ministre yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ko bagan miliyɔn 70 ani ba 636 ani 645 awa min ye dose de vaccination miliyɔn 10 ani 4 ɲɔgɔnna o de bɛna kɛ olu la min ye bagan boloci minnu bɛna sɔgɔli yɛrɛ kɛ maa 400 olu de bɛna wulikajɔ kɛ k'a baara kɛ min ye vétérinaire minnu bɛ yen n'o ye jamana taw ye maa 100 ani maa 59 olu de bɛna wulikajɔ kɛ ani vétérinaire minnu bɛ yen maa 100 ni maa 25 ni a jala k'a fɔ jamana yɛrɛ bɛna olu ta k'olu bila baara in na sanuya yɛrɛ kama ko o baara de koromo karila Kambilakaw fɛ Kati mara la jamana nin bɛna kɛ sababu ye jamana n'a dɛmɛbaw i n'a fɔ PRAPS ale n'a ɲɔgɔnnaw ko a jala k'a fɔ bagan misɛnninw ani bagan minnu bɛ yen ni bagan kɔrɔbaw don premier ministre yɛrɛ ale de ye sɔgɔli fɔlɔ kɛ o kɛra misi jɛman dɔ la Kati Kambilakaw fɛ yen nɔ nin b'a jira k'a fɔ san o san bagan sɔgɔ min bɛ kɛ baaraw nafa min b'a la o de ye baganw bɛ se ka kisi bana ma bana min bɛ yen n'a bɛ yɛlɛma baganw fɛ u k'a ma ko péripinomanie nin ye bana ye min n'a bɛ yɛlɛma baganw fɛ jamanaw kunnafoni de ye nin ye an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An b'a kuncɛ ni fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko l'indicateur du renouveau jamanaw l'indicateur y'a jira k'a fɔ don min bɛ yen n'o bɛ ta tungarankew kama journée internationale des migrants jamanaw Mali la yan ko tungalata kɔni ye nafa ye min ɲɛ bɛ sin jamana ma ko nka gɛlɛya caman de bɛ tunga ko in na diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye nin don in ɲɛnamaya ntɛnɛn tɛmɛnen kunungo yɛrɛ décembre kalo tile 18 san 2023 o ye don ye don min bɛ yen n'a taara maa minnu bɛ yen n'u bɛ tunga minɛ ta ko cakɛda min bɛ yen n'u kama organisation internationale pour les migrants OIM ale ka kuma la a ko tungalata bɛ se ka kɛ sababu ɲuman de ye diɲɛmaa ma nka a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ fana ye diɲɛmaa ma Mali la yan sɔnni sigira min kan o ye k'a fɔ ko tungalata ye nafa b'a la nka a n'a kɔlɔlɔw fana bɛ ɲɔgɔn na jamanaw n'i y'a lajɛ organisation internationale pour les migrants a ko min ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la jamanaw ka jamana wɛrɛw sɛgɛrɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw k'a bɛna fɔ o ye ɲɛtaga yɛrɛ moteur min b'a la o y'o dɔ ye sabu n'e bɔra i ka jamana na i bɛ taa jamana wɛrɛ min na i b'a sɔrɔ n'i taara yen
i bɛ taa kalan na i bɛ taa dɔnniya ɲini na i bɛ taa baara la walima i bɛ taa seko ni dɔnko baara la walima i yɛrɛ bɛ taa kɛ o maa dɔw ye o bɛɛ y'a nafa ye OIM ka fɔ la ko ni a ko tara ba la ka ɲɛ min ye communauté internationale fɛ limanaw a bɛ se ka kɛ ɲɛtagaba de ye diɲɛ maa ni ɲɔgɔn cɛ nka n'i y'a lajɛ baara in a kɛn bɛ gɛlɛyaba de ye bi ko kɔsa in na sommet min kɛra waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kan COP28 Dubaïkaw fɛ yen OIM maw u ye welewele dakan bila ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔ u ka o kɔlɔlɔ ka bon min ye tungalatagalaw kan kosɛbɛ minnu bɛ wuli ka b'u ka jamanaw la ka taa fɛn ɲini jamana wɛrɛw la o de la a ɲinina OIM ko ale n'a dɛmɛbaw min bɛ tali kɛ u ka se ka fɛɛrɛ tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ taa tunga la i n'a fɔ musow maa minnu fana bɛ yen ni lujura y'u sɔrɔ i b'a sɔrɔ olu caman de bɛ yen tunga la olu bɛ sɛgɛn kosɛbɛ min ye Mali ta ye limanaw ni bolo funna bɛɛ bolo ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunna minɛ na Mali ta la yɔrɔ tunga kɔni kɛra anw yɛrɛ fɛ yan i b'a fɔ ko laada fasugu dɔ don n'i ye siya dɔw yɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ olu ka tungalata ye olu fɛ i n'a fɔ laada de limanaw a ka se ka kɛ i bɛ taa tunga la ka fɛn ɲɛ i ka jamana ye o kɔni na taa kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ ye n'i y'a lajɛ a caman de bɛ u taa tunga la limanaw u bɛ ɲɛtagaw don u ka sigidaw kɔnɔna la nka caman bɛ yen n'u ye tungalata sira in ta ka ban i b'a sɔrɔ limanaw dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ taa nka u bɛ to sira la ka sababu kɛ sira yɛrɛ cogoya ye sira man ɲi o ye duguma sira n'a ɲɔgɔnnaw ye nka OIM kɔni y'a jira k'a fɔ ko u bɛ min ɲini diɲɛ tɔnbaw fɛ ani diɲɛ marabolo tɔnba ninnu ka se k'a lajɛ tungalata kana kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin maa si ma nka ka kɛ nafa de ye ka ɲɛsin jamanaw bɛɛ lajɛlen ma kɔsa in na OIM yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko maa min bɛ yen n'u kɛra sababu ye minnu ko k'u bɛ segin u ka jamanaw kɔnɔna la a ka ca maa sigiyɔrɔma caman minnu bɔra larabu jamana na i n'a fɔ Maghreb n'a ɲɔgɔnnaw ka segin ka taa u ka jamanaw kɔnɔna la sabu a diyara u yɛrɛ de ye limanaw ale indicateur kelen ka kuma la n'i y'a lajɛ dire ko dire nin ye kurun dɔ ye min binna ni maaw ye kurun min n'a dafirila ko maa 27 ɲɔgɔn na olu de ni tora a ko la maa 27 kɔlɔlɔ bonyana dɛ bololaminɛw fana tiɲɛna a ko siratigɛ la nin de ye wale min na kasara don a juguyara kosɛbɛ a kɛra dimanche su yɛrɛ fɛ a kɛra yɔrɔ min na o ye tuda ye duta o filɛ nin ye commune min n'u kama ko Tingere Gef nin bɛɛ lajɛlen bɛ dire mara de la kunnafoni minnu sɔrɔla o ye k'a fɔ ko kurun in tun bɛ ka bɔ tɔn ka sugu de la a tun bɛ k'i kunda yɔrɔ min kan o ye Toya ye kurun in ko a dafirila ji la hali sisan maa minnu ma ye olu bɛ ka ɲini a ko siratigɛ la ale dire marabolo kelen kɔnɔ limanaw kuran n k'a fɔ nɛgɛjuru sira n'o ye telefɔni ye o kun tigɛlen bɛ yen kosɛbɛ ko nka kalo 7 o de kɛra nin ko la ko réseau téléphonique a segira ka na dire marabolo kɔnɔ o kɛra nisɔndiyaba de ye direkaw Tɔnbɔkutu ale marabolo kɔnɔna la limanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye Mali douaniers ni AES n'o ye Alliance des États du Sahel jamana 3 in a douaniers k'u bɛ ka ɲɔgɔn ye walasa jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ nin jamana ninnu kɔnɔna la olu ka hakilila ye min ye Mali Burkina Faso ani Niger u ka baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye o de la Burkina Faso douaniers Mali douaniers ani Niger douaniers k'u ye ɲɔgɔn ye ba dɔ la Wagadugu Burkina Faso jamana kɔnɔ walasa min ye douaniers yɛrɛ ka baara ye ka tugu jamana ɲɛmɔgɔw kɔ jamana 3 in bɛ se ka taa ni ka segin k'o nɔgɔya cogo min na ni kunnafoni yɛrɛ bɔra min ye Mali douane ɲɛmaaba général inspecteur Amadou Konate ale ye min fɔ a ka bɔlɔlɔw sira kan limanaw ko an t'a bila yan l'indicateur de renouveau an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o kuma an bɛ kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye sini gafew mana bɔ an na kɛnɛ kan k'o lakale aw ye ni Ala sɔnna an b'aw fo dan tɛ foli min na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 InFashion k'aw ye togo ɲɛ InFashion ni aw mago bɛ qualité la